Hadi ase. Kɔnɛ. Cɛ, sisan sisan arajo nin kɔnɔ ne ma se ka fɔ yɛrɛ faamu yɛrɛ. Jalasa motɛri dɔ ko sigilen ne ka arajo la, o mankan de tun bɛ bɔ. Nka sisan a kɛra wheelchair de ye, wheelchair mankan de b'a kɔrɔ. E ka mankan ye. Cɛ, a tɛ se ka sɔrɔ bilen. Fo ne ka taa. Eh. Cɛ, arajo tiɲɛna o. Walayi ne bɛ fɛn o fɛn bɛ ne arajo la, ko ne bɛ Karimu Dolotigɛ émission lamɛn. Arajo tɛ k'a sɔrɔ. Ale. Si o dɔrɔn de bɛ ka bɔ. A ka kana bɔ dɔn fo ka taa di arajo dilannaw ma bilayi. Sinon nin ye arajo ko bannen ne tɛna se ka Karimu Dolotigɛ émission lamɛn bi. Han? N'a fɔra ko vendredi o vendredi ko émission bɛ bɔ bi, a tɛna lamɛn. Fo n ka taa di arajo dilannaw ma. Dennin tun bɛ kuma, ne dɔw bɛ kuma arajo nin na, nka a tɛ ka kuma ne fɛ bilen. O bɛɛ dusukasi bɛ kan, arajo fɛnɛ bɛ ka si kɛ. Ha, ne bɛ taa, ne bɛ di fɔ cogo di? Ne ni dennin bɛn'a kan ko ne b'a furu. Fo ne ka taa n di arajo dilannaw ma de. Fo n ka taa d'u ma, u k'a dilan. Ala ma. Fo ne ka taa di. An tile, an tile. An cɛ fisɔn. Cɛkɔrɔba. Ɛ fisɔn. An ce. Aa, aw bɛ arajo dilan de kɛ. Awɔ cɛkɔrɔba, yan don. A Torasi dɔgɔnin kɛ. Torasi, a tɛ Torasi dɔn. Awɔ. Ne ɲɛna wele, e tɛ Torasi dɔgɔnin ya? Torasi. Kaburudo kɛrɛfɛla, e tɛ. Ale, aw bɛ arajo dilanw de kɛ. An ka baara yɛrɛ. Ko ne ka arajo, a tɛ ka sɔn. Ne ni den dɔ bɛn'a kan. A mankan bɛ to ka bɔ arajo la tan. Arajo la. Ne n'a bɛn'a kan ko ne b'a furu, nka a tɛ ka kuma ne fɛ bilen. Arajo kɔnɔ. A bɛ arajo kɔnɔ wa, jalasa motɛri dɔ tun bɛ ne ka arajo la, nka sisan a kɛra wheelchair ye. Ee subahana. A lamɛn bɛ, wheelchair mankan de b'a la sisan. E masa la. Wheelchair mankan de bɛ ne ka arajo la sisan. Est ce que n cɛkɔrɔba. Ni tɛ ne arajo k'a la sisan, u kɛlen k'a sigi motɛri kan, motɛri b'i kan. Cɛ, o tɛ ne tɛ. Ne ta b'a kɔnɔ de. Ayi, Wheelchair waati. Cɛkɔrɔba, nin ye mankan min ye. Awɔ. Nin mankan nin bɛ arajo bɛɛ la. Cɛ, sabali sa, a filɛ. Ni Bluetooth dayɛlɛ n kan de. A filɛ. Segin a kan. A filɛ, n'i ma kɛ cogo dɔ sa, n bɛna n bɛ don i la sa o. Ko wheelchair motɛri b'a la, n bɛ k'a f'i ye o, e tɛ ka da ne la. Wheelchair motɛri de bɛ arajo in na. I bɛ ne yɛrɛ farali quoi. Nin ala ka yira la. Nin Bluetooth activité kan de quoi. A Bluetooth dayɛlɛ n fɛn kan n'a datugu kan. N'i y'a digi tuguni, o y'a faga Cɛ, kan. o tɛ ne ta ye sa, o tɛ ne ta ye o. A k'ala ka yira. Karimu Dolotigɛ a bɛ ne bɛ tɔgɔ de lamɛn. Cɛkɔrɔba, nin lamɛn. A tɔgɔ t'a la o. Power on. I y'a ye. Bluetooth mode. A filɛ, denni kumalen filɛ nin. A ka wali denni ka kuma sa, sankolo ka bin kan. Denni kumalen filɛ nin. Cɛ sigi. Walayi, u ye denni suɲɛ, u ye denni suɲɛ, a b'u kɔnɔ. Hey, walayi, a ye denni, a y'a bila n ka arajo kɔnɔ a nɔ la. Ne ni denni bɛn'a kan ko ne de b'a furu. Ne de bɛna furu. A mago bɔlen filɛ an ka arajo la, ne de bɛna furu. Cɛkɔrɔba, o ye den jumɛn ye? A nana cogo di? O tuma a bɛ kuma arajo so de la. Power on. A filɛ. Bluetooth mode. E tulo t'a la ko puff off. Connect. Denni kumalen filɛ. Den jumɛn? Fo siɲɛ Ni fila. mankan, i jɔ, i jɔ, i jɔ. Ni Bluetooth kɛra la sisan. Power on. Min bɛ bɔ sisan. A filɛ, fo filɛ, fo fila. Bluetooth mode. Fo fila. Kan b'o de ma. Ne y'a faamuya. Cɛkɔrɔba, i b'a dɔn min na. A ye, a bɛ denni, a b'a. Nin kɔrɔ de ye sisan ko Bluetooth dayɛlɛ la, a bɛ Bluetooth. Cɛkɔrɔba. A tɛ ne ta la, ne ta bolila yan, a bɔ ta kɔnɔ, a y'a labɔ a k'a k'a kɔnɔ. Cɛkɔrɔba. A bɛ ne ta in dilan, a bɛ to ka si waga fɛnɛ kɛ. Cɛkɔrɔba. Kuma nin fɛ fɔlɔ. Cɛkɔrɔba. Nin to yen fɔlɔ i ka kuma. I bɛ arajo bila. Awɔ. I bɛ taa ka na. Awɔ. Na lɛ, na lɛ. An b'a lajɛ sani k'i na kɔ. Awɔ, problème t'a la, ne bɛ taa ka na. Arajo bila i ka taa. A ka diinɛ, a ka denni mankan k'a la dɛ, denni mankan, walayi ne bɛ fɛ ka denni furu de. Awɔ, denni Ne ni denni bɛn'a kan ko ne b'a furu, ne b'a furu. A ye taa. Cɛkɔrɔba. A tɛ kuma o, a tɛ kuma, denni tɛ ka kuma ne fɛ. Cɛkɔrɔba, taa ka na han. Awɔ, a b'a dilan ko joli don, joli don? Bon, 150, i bɛ 150 sɔrɔ. Ko joli? 150. 150. O tɛ ne bolo. Patron. Ee cɛkɔrɔba. Cɛ, ne faga sa. Si dɔrɔn de mankan nin ma. Si dɔrɔn. Ne tɔgɔ de fɛ yan. Awɔ, a b'o de fɔ, a bɛ dilan si in de kama. Ko joli don? 150. 150 tɛ ne bolo. N'a b'a to 15 la dɔrɔn, walayi ne bɛ 15 la. Cɛkɔrɔba, San san. ni arajo bɔra ka San, dilan san. sisan, nin ye ba Seydou Sila de ta ye. Cɛ. 8000. Ko ba sɔrɔ si la wa? Ah, ne ko tɛ, ne ye ancien de o, ne n'ale tɛ kelen ye o. An bɔ cɛkɔrɔba, taa so. Awɔ. Ne dɔɔnin sera, i bɛ na o. Problème t'a la, n bɛ taa ka na. A ka dilan, a ka ɲa dɛ. A ka ɲa, a ka ɲa. An ka batiri kɛ n'an ka lajɛ dɛ. Ne nin tɔgɔ ye mun ye? Nin nɔgɔyara ka ban quoi. Batiri kɛ na i ka na. Hali fisɔn. Hali tile, hali tile. Fisɔn. Wala. An ce. A b'a arajo d'a ma dɛ, k'a ma sɔn. Kosɛbɛ. I ka arajo. Diɲɛ b'a sɔn. A ma sɔn o. A ka o dɔn, o tɛ se ka sɔn. Ka ne ka arajo cɛ ko b'a sɔn. A ma sɔn. Bon, an kɔni an yɛrɛ ma dayɛlɛ yɛrɛ. Aw b'o da dɛ. An ma dayɛlɛ. Ne b'a fɔ k'a ka dilan kan. Ayi bɔn cɛkɔrɔba komi e bɛ ka kuma min fɔ an ma. Walayi ne ka arajo bɛ sara. Ah? Ne ka arajo bɛ sara ne b'o da ka di a kan. Walayi kalabanciya ne ta la bɔ kilisi sa sa. A bɛ ne ka arajo a b'a dilan. Cɛkɔrɔba ma s'a ma yɛrɛ. A ma se An ma wa? dilan. An ma a dayɛlɛ fɔlɔ yɛrɛ. Ne y'a fɔ a ye ko jalasa wotɛri bɛ n ka arajo la k'a k'o bɔ a la. Ha ko wurusɛri wotɛri wurusɛri wurusɛri wotɛri o bɛ n ka arajo la k'a k'a bɔ a la k'a kɛ jalasa tɛ. Tɔrɔsi kɔni b'a la a bɛ minɛ. Ne tɛ tɔrɔsi b'a la o b'o la a bɛ na. I b'a dɔn mun ma cɛkɔrɔba arajo ka arajo dilan 150 yɛrɛ fɛn t'an fɛ yen e y'i ta tɛrɛmɛ fo 130 nin dilanna 8000. Ko 8000 wa? Nin ye Karim Dodo. Wa a ye ne ka arajo sara a y'a sara so ne t'a minɛ dɛ. Cɛkɔrɔba Tɔrɔsi ka N t'a minɛ walayi t'a minɛ n'i y'a minɛ dɔrɔn kaba nɔgɔ ka bin n kan t'a minɛ. Wa a ka n'i jan. Cɛkɔrɔba n'i t'i ka A y'i jan. Cɛkɔrɔba n'i Karim t'i ka Dolotigi ka arajo ko k'o d'e ma. Donc walayi est ce que ninnu ne tun bɛ tigɛ o ci ɲɛ kan fo k'u faga. N b'i gɛn ka bɔ baara la dɛ nin ye mun ye? Ne mɔgɔ t'o la n ko k'a ka nin jan ne ka taa ni nin ne bɛ taa ni nin. Cɛkɔrɔba nin da. Walayi ne tɛ n ka arajo n t'a minɛ bilen. Cɛkɔrɔba Wuli ka minɛ ban. Nin bolo k'an bɛ e bolo ko nin ye e bolo k'an bɛ mɔgɔ manamana dɔ ko de kɛ ta. yɔrɔ de. Karim Dolotigi ka arajo bɛ d'e ma cogo di? Fa de Ne bɛ taa ka na a tɛ ne dɔn ne bɛ taa ka na. Taa ka na. I ka arajo kolon. Ayiwa n tɛ ne dɔn. Ne ka arajo bɛ se ka kɛ cogo di k'a bɛ a ye maloya kɛ n na. Fisɔn. Cɛkɔrɔba. Aw bɛ taa min? Ayi ni ne patron ye, ni ne patron ye. Patron filɛ nin ye. Arajo tigi filɛ nin ye. Jɔn don? Ni ne patron ye. Ko jɔn don? E ni Ala cɛ ne patron. E ni walayi ne tɛ patron ye. E ni Ala cɛ Ni ne patron ye. I tɛ bila. A ka arajo. Ni ne patron ye. Ho, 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 ho. D'accord, Dieu. Han? Aw bɛ se ka ne ta ta ne sɔgɔma ne ancien. Aw bɛ sɔn k'aw bɛ ne ta ta cogo di? Walayi n tɛ kelen ka arajo sɔrɔ fila dɔrɔn bɛɛ la. Ni arajo ba di ne y'o kɛ nin ye. Daka di. Han? Aw b'a sigi bulɔfuya la mɔgɔw ka telefɔniw. O n'u ka arajo n bɛ taa n'a fɛ. A n'a ma n bɛ taa n'a fɛ n tɛ foyi to yen. Mɔgɔ y'a fɔ ko ne k'u to yen ne n'o bɛ kɛlɛ. Ne bɛ to ka Karim Dolotigi a bɛ sɔn fɛ o. Ne ka arajo bɛ cɛ ne bɛ na ko b'o dɔn aw bɛ maloya ɲini na. Ne ancien aw bɛ ne dɔn ne ye mɔgɔ min ye. Daka di aw bɛ ne dɔn. Ne y'a kɛ ka to ka bɔ kilisi. Wala hali n'i y'a kɛ kare kɔnɔ bɔ kilisi n t'a to yen. Walayi n'u ye kare kɔnɔ b'u kilisi n t'u to yen.